Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima sanfɛ. Chef état-major général des armées ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni juma ye mai kalo tile 8 san 2026 a y'a yira k'a fɔ min ye jatigɛwale maaw ye k'u kun dagayɔrɔ tun bɛnnen don Zangaso ale ni Sengolo Kucala kɔni ale mara la ka kɛɲɛ ni an ka wulubasigi tabagaw ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri ye. U sera ka ni maa kofɔlen ninnu ba maa 12 bɔyanko o de bɔ baara la ani ka u bolofɛn caman ka o bɔsi u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka mobiliw fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛ caman ma ani ka u ka moto 13 bɔyanko o de sera ka bɔsi u ni maa kofɔlen ninnu na. Chef état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin wulubasigi tabagaw ma u ka nin kɛwale cɛɲuman na u ka cɛsiri ani u ka jija la nin ka ɲɛsin Mali ma. Sibiri mai kalo tile 9 san 2026 région kɔnɔmɔgɔw fo ka taa se Bamako a n'a lamini ma u bɔra k'u ka fasoden ɲumanya yira ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma ka da kan u ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri ko o fanga kɔni o ka bon kosɛbɛ fasojɔ kɔni o baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ale nasiraw fɛ. U bɛ foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin wulubasigi tabagaw ma u ka cɛsiri ani u ka jija la ka ɲɛsin Mali ma ka da kan kɛwale cɛjugu min taara ka Mali sɛgɛrɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen. U bɛ foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin wulubasigi tabagaw ma parce que u ka wulikajɔ fanga ko o bonyana no kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali ma. O b'an sɛnsɛn ka taa jamana ale kɔ kan kunnafoniw la an bɛ taa Niger jamana ale kan. Niger jamana kuntigi Abdurahmane Chani ale ye laseli kɛ min bɛ a yira a bɛna fɛn min ye Faransika kunnafonidiso 10 min bɛ u ka jamana ale kɔnɔna la k'a bɛna u ka baara kɔni k'o ɲɔngiri ka bɔ Niger jamana ale kɔnɔ ka da kan a bɛna kɛ farati ye ani a kuma ka o bɛna caya kosɛbɛ don dɔ nataw la Niger jamana ale kɔni kɔnɔna la. Laseli in kɛra ka bɛn juma ma mai kalo tile 8 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 a kɛra u ka jamana kuntigi fɛ Abdurahmane Chani. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal ale kɔnɔna la. Senegal jamana kuntigi Basiru Diomaye Faye ale ye Lansana Kuyate kumaɲɔgɔnya Senegal faba ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar min ka baara bɛnnen don CEDEAO kɔnɔ maaw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'a delila ka Alassane Ouattara kumaɲɔgɔnya avril kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 Abidjan kɔnɔna la. Sigi kɔnɔna la Basiru Diomaye Faye ye a yira k'a fɔ k'a bɛ a ɲini Afiriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko wulikajɔ fanga o ka bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako kɔni o nasiraw fɛ ka da kan kɛwale cɛjugu min bɛ ka ta ka Afiriki sɛgɛrɛ yalasa ɲɛdɔnna o kana sɔrɔ cogoya min na a ko kɔni o kɔnɔna la min kɛra ka bɛn mai avril kalo tile 25 ma san 2026 Mali kɔnɔna la ko a ma dogo maa si la ko wulikajɔ kɔni ko o fanga ka bonya kosɛbɛ ani ka dɛmɛ ta k'o ɲɛsin Mali n'a a lamini bɛɛ lajɛlen ma. Sigi kɛra ka bɛn juma ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mai kalo tile 8 san 2026. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw an sera ka kunnafoni min sɔrɔ ka tɛntɛn ka di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mai kalo tile 11 san 2026 o de kɛra nin ye an bɛ kan bɛɛ boloda ni Ala ma an ka jɔnya jɔyana aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni nin waati kelen na aw k'an bɛɛ dɔn yɛrɛ.